Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les abonnés, an abonnés au bela jele YouTube sanfɛ yan n'o y'an ka chaîne saniyani bani ye. Ni wagati na mena bɔ ni ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ko k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors a balimacɛ don, dɔw ka kalanden, dɔw ka kalanfa, dɔw facɛ, dɔw dencɛ, dɔw kɔrɔkɛ, dɔw dɔgɔnin. Alors dɔw teri don, dɔw jugu yɛrɛ de bɛ ne ye inshallah, n'o ye ne maître Badara Ali Badini di sabali kan inshallah. N bɛna aw lasɔmi ko a kɛra tile fila ye a ma kɛ ni ɲinan ye ka sabu kɛ ne yɛrɛ nani n faso la a ma nɔgɔ komi aw b'a dɔn cogo min na. Tuganden n'i nana faso kɔnɔ kɔni i ta ye bolo ka munumunu ye balimaw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni wagati bɛɛ, sabu e de b'olu yɔrɔ ɲini olu ti yɔrɔ ɲini. An tora o kɔnɔna na ayiwa ala nana kɛ fitinɛ dɔɔni nana don n faso kɔnɔ n'o ye Burkina Faso ye. Burkina Faso yan an ye tile damani kɛ min bɛ taa komi i n'a fɔ lɔgɔkun 2 ɲɔgɔn na n'a y'a sɔrɔ connection tɛ yen. N'i y'a mɛn i bɛ yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ connection de b'i bolo. Ayiwa grève dɔ tun b'an fɛ Burkina Faso yan, o kɛra sababu ye an bɛ ka lɔgɔkun 2 sɔrɔ an tɛ ni connection ye. O nana fara ko ninnu kan ka ko cokolon k'o ɲagami k'u bila hali bi connection man ɲi a cogoya la. Kabini sura ne kɛlen bɛ ka ala tɔgɔ dɔ bila k'a di aw ma mais a ma se ka télécharger fo ka se sisan ma. K'a jira aw la k'a fɔ ko n ka kɛnɛ, dɔw bɛ na n ka whatsapp kan fɛ, dɔw bɛ na n ka privé kɔnɔ ka n ɲininka maître Badara mulo bira foyi tɛ n na. Ka sabu kɛ dɔrɔn n ye min f'a ye o don. Wa aw lɔgɔ ma bɔ n na, aw lɔgɔ fana tɛna bɔ n na illa fo jannatal firdaus. An bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ jannatal firdaus kɔnɔ n'ala ka jɛn ye. N bɛ fɛ k'aw lasɔmi ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la aw ko bɛ n kɔnɔ, aw ka di n ye i n'a fɔ ka tɛmɛ ne yɛrɛ ni kun kan. Ni maa ka di maa ye ka tɛmɛ o ye aw de ye, aw min y'a faamuya. O ra don donc n bɛ foli surunya dɔrɔn k'a fɔ aw ma ko a bɛɛ ni ce. N'aw tilenna hɛrɛ la, n'aw sira hɛrɛ la, n y'a ɲini masa in fɛ a ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen tile hɛrɛ la inshallah. Alors foliw tɛmɛnen kɔfɛ n bɔnnen bɛ ni belebele kelen ye n'o ye Barahutu ka nasira dɔ ye n'o ye Lamakana Jaga dɔ ye. Ni wagati na a bɛ baara dama dama de kɛ n'o ye ni ala tɔgɔ in ye, i n'a fɔ ni juru bɛ maanifin sen 2 kan. I ka mɔgɔ ka juru b'i la i bɛ se ka juru nin minɛ, ni i ka juru bɛ mɔgɔ la i bɛ se ka ni aladari nin kɛ, a tigi bɛ sɔgɔ ka na, ale yɛrɛ bɛ bolobagatɔ bɛ na biri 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 kɛ n'i ka wari di i ma. O tɛ kelen ye. I n'a fɔ gɛlɛya ye ele yɛrɛ kaɲa, e bɛ fɛ ka juru ta mɔgɔ fɛ, i bɛ se ka ni ala tɔgɔ nin kɛ ka ala wele, a tigi bɛ na ka na wari juru dɔ ira, i b'a ta k'i mako dilan. Mais o yɔrɔ na f'an bɛ kalenninkanw fara a kan, an b'a ɲini aw fɛ a ye siran ala ɲɛ, a ye siran kira ɲɛ. A kana sɔn ka ala tɔgɔ in ta ko ala tɔgɔ bɛ n bolo n bɛ se ka mɔgɔw tɔɲɔ, n bɛ se ka juru ta n t'a sara k'a kɛ k'u k'a ka baara ye. Ne m'a d'aw ma o kama, ni maa o maa y'a ta k'u kɛ, n y'a ɲini ala ta ala fɛ ala ka fɛn l'a kan dugukolo in kan yanni ciyama jɔ don. Ne m'a d'aw mɔgɔ si ma k'a ka tiɲɛni kɛ, o kosɔn ala tɔgɔ caman bɛ yen ni ne y'a bila yan n tɛ sɔn ka détailler k'a ɲɛfɔ aw ye. A bɛ baara nin cogo na n tɛ sɔn k'a fɔ. Ka sababu kɛ mun ye, adamadenw cɛma ɲumanw bɛ yen jugumanw bɛ yen. Ni diraw ma le n'aw ka juru bɛ maa kan na a ka se k'aw ka juru sɔrɔ k'a bɛn a tigi la. Wa ni gɛlɛya b'aw yɛrɛ kan, a bɛ fɛ ka baarakɛyɔrɔ dɔ dayɛlɛ, a b'a dɔn a balima dɔw bɛ yen walima a teri dɔw bɛ yen walima mɔgɔninfin dɔw bɛ sɔrɔ dugukolo kan, aw b'o tigi dɔn. O tigi n'a hinɛna aw la a bɛ se ka juru don aw la, a b'a ka baarakɛyɔrɔw dayɛlɛ ka baara kɛ ni ŋaniya ɲumanya ye k'a tigi ka wari ɲini k'a segin a ma. Mais m'a di mɔgɔ si ma k'a ka ta ka to ka juru ta ka to k'a dun ka yaala yɔrɔ bɛɛ la. Ayi, maa o maa y'a ta o bolo kan, n y'a ɲini ala fɛ ala ka fɛn d'a kan depuis dugukolo kan illa yawmul qiyama. O tɛmɛnen kɔfɛ, wariko bira min ye wariko ba ye, i bɛ wari dɔ fɛ min ka bon kosɛbɛ, a sɔrɔ yɔrɔ t'i bolo, a juru ta yɔrɔ t'i bolo, sabu foyi t'i fɛ min bɛ se k'a to i bɛ wari nin sɔrɔ. N'i dun m'a sɔrɔ i mako bɛ tiɲɛ, ala tɔgɔ in ta i k'a baara ban, n'ala sɔnn'a ma i b'o wari sɔrɔ. O fana tɛmɛnen kɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ wari kaɲaman ninnu i n'a fɔ 50,000 40,000 ninnu, n'i y'a ta fana n'i y'a baara o kama tile 7 bɛ dafa tuma o tuma n'ala sɔnn'a ma o nafolo o bɛ suru i kan. Ayiwa san'an bɛ don ala tɔgɔ nin ɲɛfɔli la, an bɛna aw hakili jigin, aw kana ɲina n'aw bɛ yɛlɛ an ka chaîne sanfɛ n'o y'an ka YouTube ye, a ye abonné. Aw abonné ni an'u mana ye k'aw ma waa hakɛ nin de b'an ka abonnémanw ye, an tɛ dan sɔrɔ o la quoi. An b'a ye komi an ka baara an ka leçon o bɛ ka waleya i n'a fɔ an yɛrɛ b'a ɲɛɲini na cogo min na. O tɛ kelen ye. A filanan n'aw abonné n'a kana ɲina a bɛ notification like pour que n'an ye video bila, hali n'aw connecté tɛ, n'aw nana connecté tuma o tuma a bɛna video sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ, aw bɛ se k'a ta, a bɛ jigin aw ka compte la.
ka profil kan. Likez-vous, ay like, ay notification like. O fana tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tila k'aw ɲini aw fɛ a ka jija a bɛ ala tɔgɔ ninnu partager groupe la, a b'a partager Facebook san, a y'a tilan ka taa yɔrɔ bɛɛ walasa maa minnu t'an ka nin ko in kalama u ka bɔ a kalama ka se k'an ka ala tɔgɔw ta ni k'u yɛrɛ mako dilan n'a ye. Mais an bɛ kelen d'a kan minnu bɛ an ka ala tɔgɔw ta ka taa yɛlɛma groupe sanfɛ ka kuma wɛrɛ fɔ a kan an n'u ma min fɔ, tiɲɛ na olu bɛ dansago la, olu kɛra dansagobagaw ye dɛ. Ne ka sin ka ala tɔgɔ di n ko a bɛ wari le, n'i bɛ fɛ ka juru ta ou bien n'i bɛ fɛ ka taa i ka jurumantigi ka i ka wari sara, a b'o de kɛ. I bɛna taa sɔrɔ dɔw b'a ta ka taa n'a ye ala tɔgɔ dɔ kan groupe dɔ sanfɛ ka taa tɔgɔ ɲini kɛ ye, k'a bɛ se ka musoko kɛ, ne ma musoko fɔ a la. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko dibinan de don, ka sɔrɔ ne m'u fɔ a la. Bon o tɛ waleya ɲuman ye quoi, parce que fɛn min tɛ min kɛ n'i y'o fɔ k'o b'o kɛ dɔrɔn i bɛ ka mɔgɔw bila dibi de kɔnɔ, ka sɔrɔ ala tɔgɔ ye fɛn dɔ de ye. N'i ma bɔ a sira fɛ dɔrɔn n'a ma kosi e ma, e de bɛna kosi i yɛrɛ ma. An b'a ɲini olu dansagobaga ninnu fɛ k'u k'a kɛ ala kama a kira kama, u kana sɔn ka to ka dansago ni cogo in na, sabu o yɛrɛ balimaw don, u bɛ k'u nɛgɛ k'u fɛtɛ dingɛ kɔnɔ. Ala tɔgɔ dingɛ ka dun dɛ. An y'a dabɔ ɲuman de kama, aw yɛrɛ ye sabali, minnu bɛ dansago olu ko don, a ye sabali a fana k'a kɛ ɲuman kosɔn. Ayiwa ni kuma faamuyana nin cogo in na, an bɛna tila ka an balima dɔw sɔmi parce que tuma bɛɛ i bɛ bɔ k'a sɔrɔ commentaire kɔnɔna na dɔw b'a fɔ traduit en français, dɔw yɛrɛ bɛ bɔ ko traduit en bamanankan. O kɔrɔ de ye mun ye? Dɔw bɛ bɔ k'a fɔ ko ko kuma nin ko ale y'a mɛn français kan na, ko mais ale tɛ français kan mɛn, ko k'a bamanankan t'a di. Minnu yɛrɛ tɛ bamanankan mɛn, olu tuma caman olu fana bɛ bɔ k'a jira k'a fɔ ko olu y'a ye a bɛ bamanankan na, olu de tɛ bamanankan mɛn, ko ka video bila tugun ka na français la. N bɛ fɛ ka kuma olu maa fila, groupe fila, catégorie fila ni mɔgɔ ninnu dɔ ma. N ko ne ka video bɛɛ ye fila fila. Ni n y'a bila faransi kan na dɔrɔn i bɛna ye n bɛna tila k'a video wɛrɛ kɛ k'a bila bamanankan na. Parce que n'i y'a bila faransi kan na, i tilara faransi kan na k'i bɛ continuer n'a ye bamanankan na. Ni min y'a daminɛ k'a lamɛn k'a ye ko faransi kan don, n'o tɛ faransi kan mɛn dɔrɔn o bɛ sin ka bɔ video kɔnɔ. O kama ne bɛ video bɛɛ kɛ fila fila. N bɛ video bɛɛ kɛ fila fila mun kama walasa minnu tɛ tubabukan mɛn u k'a mɛn bamanankan na, minnu tɛ bamanankan mɛn a faransi ta bila ni bɛɛ ye. Kuma kuntagaya surun ma n'i ye n ka video bɛɛ kɔlɔsi i bɛna ye a bɛɛ ye fila fila. Video min filɛ n'an bɛ k'a bila n'o ye lamakanajaga dɔ ye, a faransi ta bilara ka ban, a bamanankan ta le ye nin ye n bɛ ka o bila. Donc i bɛna faamuya yɔrɔ jumɛn? I bɛna sɛbɛnni a sɛbɛnni bɛ traduit en français ou bien i bɛna a sɛbɛnni bɛ traduit en bamanan. O y'a sɔrɔ ala tɔgɔ nin yɛrɛ bɛ min kɛ o fana sɛbɛnni bɛ sanfɛ. Traduit cogo bɛ fɔ n'a kuma fɔni bɛ faransi kan na o fana bɛ sɛbɛn tubabukan, a bɛ sɛbɛn ko a sɛbɛnni bɛ k'a kuma ɲɛfɔni bɛ tubabukan na. O de ye traduit en français ye. Wa n'a kuma fɔni bɛ bamanankan na i b'a sɛbɛnni bɛ fana ye ko traduit en bamanan. O kɔrɔ de ko a ɲɛfɔra bamanankan na. N'o faamuyana don, an mana bɔ yen sisan ka dakuruɲɛ fila fɔ a ye komi an bɛ deli ka min fɔ a ye ni ka sɔrɔ ka ala tɔgɔ nin ɲɛfɔ aw ye a bɛ baara cogo min na. O ye dakuruɲɛ fila jumɛn ye? A kana ɲinɛ dɛ, kalanso ninnu bɛ yen u ma fa wa u tɛ se ka fa. A bɛ fa an bɛ dɔ wɛrɛ dayɛlɛ, a bɛ fa an bɛ dɔ wɛrɛ dayɛlɛ, an b'o cogo de la ni ala ka diɲɛ ye. Ko o ko dabɔra ala kama o ni ɲɛfɛtaga de bɛ yen o tɛ segin kɔ o, fo maaw de k'u dɔn. Alors kalanbulon b'an bolo komi an bɛ deli k'a fɔ an ɲɛna cogo min na n'an b'u wele ko Ensemble pour réussir. Ensemble pour réussir bɛ yen WhatsApp sanfɛ, a bɛ yen Telegram sanfɛ. Sabu WhatsApp sanfɛ an bɛ ka ala tɔgɔ saniyaniw de bila Ensemble pour réussir sanfɛ. Ismullahi azam, ala tɔgɔ minnu saniyanu n'a bɛ maaw mako dilan ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ, olu de ye ismul azamu ye, ala tɔgɔ minnu saniyanu ni fɛn wɛrɛ ma koriya la. Ani fana o kalanbulon kelen kɔnɔ n'an taara ale dayɛlɛ Telegram sanfɛ, turabu bɛ kalan ye, buruju bɛ ci cogo min na a n'a kumakanw bɛ kɛ cogo min na, lolo bɛ ko cogo min na o kumakanw bɛ yen, tɔbika bɛ daminɛ cogo min na ka taa laban cogo min na a bulonda 12 bɛɛ lajɛlen o kumaw bɛ olu kɔnɔ, an bɛ maaw kalan o la. An bɛ cɛ 30 gundo kalan maaw la. An bɛ ka waati min walaki cogo ani ka waati min bɛ jigin cogo min na an bɛ maaw kalan o la. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko 4 de b'a kan, ko 4. Turabu kalan cogo, cɛ 30, buruju ci cogo ani ka waati min bɛ bɔ cogo min na ko 4. Kalo kɔnɔ an bɛ leçon di siɲɛ 4. Maa leçon kelen kelen bɛɛ bɛ wasa kɛ. Inshallah ta'ala wa barakatuh. An tun b'a kɛra waati dɔ la komi ne ka voyage nana ɲagami ani fariganw nana ɲagami la. O ko tun nana lɔ. Mais kɔsala nin na an kɛlen bɛ ka organiser ko kura ye tuguni, kalan daminɛna, Telegram dayɛlɛla inshallah bi arabadonya fɛ o baaraw yɛrɛ bɛna daminɛ n'ala ka diɲɛ ye. An b'a ɲini aw fɛ maa o maa bɛ fɛ ka don ni kalanbulon ninnu kɔnɔna na ka ala tɔgɔw sɔrɔ i sigiyɔrɔ la i sibon kɔnɔ ani ka kalan kɛ k'i to i si dilan kan, a ye banba a ka bolo a ka don
ensemble pour réussir kɔnɔ Telegram ani WhatsApp sanfɛ a tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ bɛ bɛn 2000 ni darisi 300 ani darisi 20 de ma mais i b'a fila bɛɛ sɔrɔ o warinin dɔrɔn de kɔnɔ kalo sara ye darisi 600 o t'a fɔlɔ ye baasi tɛ filanan kalanbulon wɛrɛ b'an bolo n'an b'a fɔ o ma ko savant en privé sanfɛ baara wɛrɛ tɛ kɛ o yɔrɔ la fo zulumaniya de ye jumɛn ye ala tɔgɔ minnu karamɔgɔw yɛrɛ tɛ sɔn ka baro kɛ joona o ala tɔgɔw de bɛ zulumaniya sanfɛ i n'a fɔ tabdil batuta samiru jinɛtɔgɔ jugu mɛlɛkɛ tɔgɔw ka baara kɛ ni mɛlɛkɛw ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala ka fɛn dɔ kalifa i ma i n'a fɔ kudamu i bɛ baara kɛ n'o ye yanni i si dan cɛ o kilanbolo nin o ye kabako yɔrɔ de ye ala tɔgɔ min mɔgɔw tɛ sɔn ka kuma fɔ joona nɔgɔw de bɛ baara n'a dɔw ye a dɔw fana saniyani don alors o kalanbolo b'an bolo an b'a wele ko savant en privé o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ dama o ye 6000 ye a kalo sara yɛrɛ dama dɔrɔn 2000 don hakilitigi bɛ kuma tɔ faamuya ayiwa n'a faamuyana i n'a fɔ ne bɛ fɛ ka ɲɛfɔ cogo min na don n b'a fɔ aw ma ko aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na an bɛna don ala tɔgɔ ni ɲɛfɔli la k'a ɲɛfɔ a ye maa min ne ye waleya minnu fɔ i n'a fɔ i ka juru de bɛ maa kan na walima i bɛ fɛ ka taa juru ta n'o ye wariba ye walima ko bɛ hami na i n'a fɔ ka taa sɔrɔ fan fɛ alors i bɛna nɛgɛ walaka ɲini i bɛna lamakana jaga dɔ ni sɛbɛnni bɛ cogo min na i b'a sɛbɛn kan ten i b'i ka laɲini don dɔɔnin kɔnɔ i bɛna sɔrɔ ka nɛgɛ walaka ta ka bila tasuma kɔnɔ a baara bɛ daminɛ ka bɛn dimanche don su i bɛ sarakati bɔ ka sɔrɔ ka don baara la sisanmuso gɛnma dondo gɛnma ani tisi gɛnma mɛtiri 1 dɔrɔn pewu i b'o saraka ni ŋaniya ye ka sɔrɔ ka don aladari na i bɛna to ka lamakana jaga dɔw wurudi lon bɛɛ su fɛ 7000 n'o y'a sɔrɔ wariba ko tɛ i n'a fɔ 50,000 60,000 ninnu kama kana tɛmɛ 7000 kan fo tile 7 o wari bɛ sɔn a bɛ wari bɛ sɔrɔ ka kɔn tile 7 ɲɛ mais nka n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka don miliyɔn kɔnɔna na i ka miliyɔn juru bɛ mɔ a kan walima i bɛ fɛ mɔgɔ dɔw bɛna ka na miliyɔn juru dɔ yira a yɛrɛ ka wuli a yɛrɛ ka du kɔnɔ ka na fɔ e yɛrɛ ka so kɔnɔ ka na miliyɔn damadamani juru dɔ yira walima i bɛ fɛ ka aladari nin kɛ ka taa wari dari miliyɔn dari mɔgɔ fɛ i bɛna wurudi 70,000 tile 7 kɔnɔ o ye 10,000 ye walima n'i bɛ se ka 70,000 bɛɛ sɔrɔ su kelen walima tile 3 kɔnɔ n'i tilara dɔrɔn o ye ka dugawu jaabi ye kana siga walahi bilahi n tɛ aw nɛgɛ mais a ma d'aw ma k'a ka mɔgɔw tɔɲɔ n b'a fɔ a ma ko n'a ye kuma ninnu faamuya n mako b'aw yɛrɛ ka dugawu la ani an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka groupe saniyaba nin kɔnɔ n'o ye kalanbulonba in ye ka ɲɔgɔn ladɔnniya fɛn na fɛn min nafa ka bon n'a y'a ye an bɛ nin d'aw ma yan fisabililahi wa rasuli nin dira diɲɛ bɛɛ de ma mais i bɛna taa dɔrɔmɛ 2 sara ka don yɔrɔ min na e hakili b'a la ko mun de bɛ se ka sɔrɔ yen hakilitigi b'a kuma tɔ faamuya aw salamu aleykum